Afghanistan jamana la sanjiba firila Parwan kan ka mɔgɔ 29 faga, mɔgɔ 92 o jogira ani mɔgɔ caman tununa. Taiwan, Ameriki jamana ka wasaden mɔgɔ 5 taara bɔ Taiwan wasaden bulon na. Taiwan ka wasaden Lo Keng-cheng ko Chinois jamana tɛna se ka politigimɔgɔw bali kana bɔ olu ye. Ukraine, duniya seleke 4 ka kangarida kɔfɛ, Enerhoda fɔdon jiginna a ka tɛnɛndon. Ale ye dugu ye mun bɛ farajɛ jamanaw ka yelen diyɔrɔ dagayɔrɔba de y'o ye. Moscow ani Kiev olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jalaki nin dankarili la. Australie jamana fanga ɲɛmɔgɔ Anthony Albanese ko jamana fanga ɲɛmɔgɔ kɔrɔ Scott Morrison sugandira ka bila minisiriya jɔyɔrɔ la Covid murangɛn wagati la mun bɛ a ka baara kɛ baara fila ye ko a bɛ sariya hakili ta nin koya in na. Inde jamana fanga ɲɛmɔgɔ Narendra Modi ko Inde bɛna kɛ setigi jamana ye san 25 kɔnɔna la. Jateminɛw y'a yira ko Inde jama bɛ sɔn ka na caya ni Chine ta ye san wɛrɛ.